Bon, ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko olu bɛ kafiri jamanaw de la. Bon, ko ni 31 sera ten, k'u b'a fɔ mɔgɔw ka t'u ka joli di pour ni mɔgɔ min jogira 31 la, u bɛ joli don olu la. U bɛ cogo di ni hakilina ka kana taa i ka joli di, ni hakilina ka kana tiɲɛ k'i joli di, k'a fɔ ka fara kan ko 31 la minnu jogira, joli bɛ don olu de la. Nin bɛ donna u ka dɛmɛli kɔnɔ u ka sali la. N bɛ min fɔ silamɛw ye, fo silama kafiriw ka nkalon in gɛlɛyar'u ma cogo min dɛ, f'aw fana k'a ka diina kanu o cogo de la, ka gɛlɛya fana ma quoi. Ne ye kafiriw ka feti minnu filɛ nin, u yɛrɛ b'a dɔn nkalon fi kirikiri. Kafiriw yɛrɛ b'a dɔn cɔ olu ka sali la, aw ka fara olu kan u ka sali nisɔndiya n'u ka feti n'u dumuni la. Kafiriw yɛrɛ b'a dɔn cɔ haramu don aw kan, haramu don aw kan. Mun ko de anw b'an nkalon min na dɛ, an ka nkalon ka d'an ye fo an ka wa a haramulen don silamɛw ma dɛ, fo diyago an ka silamɛw don an ka nkalon de la. Olu bɛ kado ninnu yɛrɛ di aw ma u ka feti la mun na? U ka feti bonya tɛ wa? Ani u ka feti nisɔndiya tɛ wa? K'u ka feti bonya ka nisɔndiya ye mun na? Aw fana ta ka diina bonya k'a yira kafiriw la, anw fana ka diina sɔnnen t'a taama. An tɛ nisɔndiya ni a ka nisɔndiya ye, an t'aw fo n'a ka feti ɲɛ, an mako t'a ka kado la. Ni aw b'a ka feti ɲaga cogo min n'a ka d'aw ɲɛ dɛ, an t'a ka di an ɲɛ ka tɛmɛ aw kan. Mun na silamɛ tɛ se ka nin yira? E ta ye tiɲɛ de ye, kuranna hadisa. Olu ta ye nkalon de ye. Olu y'u cɛsiri, u b'u ka nkalon in defa cogo min, k'a ɲaga cogo min. Mun na e tɛ se ka i cɛsiri k'i ka tiɲɛ defa? N'a bɛ nin ɲininkali suguw nati, nin tɛ maloya ko ye aw yɛrɛ bolo wa? Ko a feere feetu k'aw bɛ taa ka joli di ko ni min joginna 31 la. Silamɛ kan ka nin bɔ i da yɛrɛ wa? Bunu Qayyim kitabu dilalen de bɛ nin na, Ahkamu Ahli Jimma. Ibn Taymiyyah kitabu de dilan nin na, Iqtida'u Siratil Mustaqim fi Mukhalifati Ashabil Jahim. Dɔnnikɛbaga si ma ɲɔgɔn sɔsɔ la. Nasaraw ka feti min filɛ nin ye, haramuyara an ka far'u ka fɛn foyi la. A haramuyara an ka far'u ka nisɔndiya la, a haramuyara an ka far'u ka dumuni la, a haramuyara an ka far'u ka ɲɔgɔn fɔ la, a haramuyara an ka far'u ka kado di ɲɔgɔn ma. Usaymin ko rahimahullah, a ko ni mɔgɔ mun ye 30 min filɛ nin ye, n'i ye nasaraw sanbɛ sanbɛ k'u fɔ, a ko n'i kisira kafiriya kɔni ma, a ko i ye jurumu sɔrɔ. A ko sinon a bɛ se k'i kɛ kafiri yɛrɛ de. A ko parce que u ka sali min filɛ nin ye, kafiriya de don. A ko ni mɔgɔ min nisɔndiyara ni kafiriya ye, mun ye? Ko ye kafiri de. A ko a bɛ kafiriya yɛrɛ wele ka taa mɔgɔ ma. N ko de y'a to hali Ibn Qayyim ka Ahkamul Jimma, a k'u ka sali min filɛ nin ye, mɔgɔ mɔgɔ y'u fɔ o la, a ko n'a tigilamɔgɔ kisira kafiriya kɔni ma, a ko jurumu belebele bɛ kan na. A ko a bɛ komi ni mɔgɔ min ye sujuru bi kuran ye, nasaraw ka kuran, ou bien mɔgɔ min ye dɔlɔ min, ou bien mɔgɔ min ye jɛnɛya kɛ, e ko aha, i ni cɛ ni baraji, i nisɔndiyara. A ko nasaraw ka feti nisɔndiyara ka jugu n'o ye, nasaraw ka feti ɲɔgɔn fɔ ka jugu n'o ye. Bon, silamɛ sariya min ye sayibaw ye, tabinaw, tabi tabinaw, nasaraw ka feti min filɛ nin ye, mɛ tirenkɛ k'a la dɛ. Et puis a tɛ hali nasaraw yɛrɛ ka diinɛ la, nkalon de don u y'a da kɔnɔ. A tɛ Isa yɛrɛ ka diinɛ kɔnɔ, nkalon dilalen de don ka ta ka sɔrɔ a kɔnɔ. U yɛrɛ b'a dɔn nkalon don fana. U yɛrɛ b'a dɔn fana silamɛ ka nisɔndiya na, ou bien silamɛ ka fɛti, ou bien silamɛ ka kado minɛ, haramu de don. Mun na a ka saliba dɔw tɛ kado di aw ma? A k'a ka lahiyaw sa. Mun na sunkalo tɛ kado di aw ma? Mun na sunkalo tɛ konzen di aw ma? N'a y'a sɔrɔ b'aw de nisɔndiya, n'u tɛ u ka sali nisɔndiyali la, mun na u ka sunkalo tɛ konze di aw ma kafiri jamana kɔnɔ, a ka baara bila k'a ka sunkalo su hɛrɛ la? N ko ayiwa, ni sunkalo yɛrɛ nana, u bɛ baara giriya ka tuguni dɛ, ka dɔ de fara ka baara yɛrɛw yɛrɛ kan pour k'a ka sun nege bɔ aw la. Mun na aw ka fetiw la, saliba ni salincini, u tɛ konze di aw ma? A ka saliw kɛ u ɲɛ ma, mun na u t'o kɛ? N'olu ka fetiw la, n'u taara aw bila nin ko sugu la, n'a y'a sɔrɔ u bɛ hinɛ aw la de, u bɛ nisɔndiya ni aw la, u k'aw bila tranquille la, ka diinɛ kɛ. Mun u k'aw bila ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma kafiri jamana la kɛ? U k'aw bila a ka u ka kutubaw ka kalan ɲɛnama. N ko hali u bɛ kutuba kalan na, u bɛ faransɛ, u ka bɛɛ ka fɔ faransɛ de la pour a bɛ mun fɔ u k'a dɔn. Hali a bɛ kutuba minnu kalan u fɛ, n k'u dɔnnen de don u bolo. Kuma sugu dɔ bɛ yen, a bɛ se ka bɔ kadiri dɔ kɔnɔ. N k'o ye Seku Salihu Fawujani ɲininka. Ko wa diina bangali ye jumɛn ye kafiri jamana la? A ko diina bangali ye min ye kafiri jamana la, n'i bɛ se ka amuru wa nahayi kɛ, i bɛ se ka weleli kɛ ka t'i ka tawhidi ma, i bɛ se ka kafiriw ka kafiriya yira, i bɛ se ka yir'u la k'a ta ye nkalon de ye, a tɛ foyi la, ka dawa kɛ ka taa tawhidi ma, ka dawa kɛ ka taa sunna ma, ka amuru kɛ ka nahayi kɛ. A ko n'i ko se k'o kɛ kafiri jamana la ka fara i ka sali ni ka sun kan, i y'i ka diina bange. Ne k'a fɔ kafiriw y'an to yan bɛ sali, kafiriw y'an to yan bɛ sun, aw tɛ se ka mɔgɔ wele ka taa tawhidi ma, aw tɛ se ka siri u ka sirikuya fɔ, aw tɛ se ka u ka kafiriya n'u ka taasiraw lagosi ka mɔgɔw b'o la. A ko aw ma ka diina bange o la o. A ko diina bangeli tɛ k'u ye n bila n bɛ sali, u ye n bila n bɛ sun, o k'aw bila ka wele kɛ ka taa tawhidi ma kɛ, u k'aw bila kuranɛ ye min fɔ nasara k'a k'o fɔ kɛ, u k'aw bila kuranɛ ye min fɔ yahudiya k'a k'o fɔ kɛ, u k'aw bila kuranɛ ye muso gosi min fɔ kuranɛ aya kɔnɔ k'a fɔ a cogo la kɛ, u k'aw bila kuranɛ ko muso kana baara kɛ, a ka muso kana baara kɛ kɛ. E ko hali muso dɔ ye bɔkali bila na, ko a bɛ faransi ka sariya la dɛ, u b'u ka sejuru bin di u ma. A y'a fɔ faransi kan dɔ la, n tɛ se ka saga kan, ko a kɔrɔ dɔ ye ko i bɛ baara de kɛ, sejuru in dir'i ma i tɛ sigi dɛ, olu ka sariya la cɛ ni muso bɛɛ de bɛ baara kɛ. A ko n'i ma baara kɛ, n'i sigira i tɛ se ka sejuru in sanse. O tɛ kuranɛ konturu ye yan. Wa haranna fi buyutikunna, a y'o f'u ye kɛ, ko a bɛ musow la baarali min k'o t'an ka sariya kɔnɔ, musow kana baara kɛ, o k'o kɛ aw ye kɛ. Minnu bɛ hadamaden masala kɛ wa ko tarante la k'u bɛ hinɛ na, u bɛ kado de kado de don wa kado pɔsɔnɛ, kado ni pɔsɔnɛ. Ko sisan sisan k'u y'a fɔ ko faransi misiri joli ko 3000 ni ko bɛ wala ko misiri 3000 ni ko de bɛ faransi, mais sisan sisan ko sa in na ma hali dɔgɔkun bɔ k'u y'a fɔ 20 ni dɔɔni k'u ye olu datugu, u y'u misiriw datugu ko parce que u b'a kɛ ka diinɛ bange. Awa ko hali kunu ye kelen datugu. Voilà. Oh, ala ka hakiliman d'a ma, seerew filɛ ka di. Ala ka hakiliman d'a ma. Seerew sɔrɔla dɔ ko hali sɔgɔma la y'a lamɛn, minnu b'a kɛ ka diinɛ fɔ a ɲɛ ma dɛ, u b'a kɛ k'olu kɛlɛ, u b'a fɛ ka olu kɛlɛ ka misiriw datugu. Donc aw b'a fɔ k'olu ka fɛtu la k'u ye kadon di aw ma, pɔsɔniw bɛ ka k'a d'a ma, aw bɛ pɔsɔni don aw kɔnɔ. Ala ka hakiliman di an n'u ma quoi. Fo silamɛ a ka diinɛ ɲɛdɔn, aw fana ka dusu a ka diinɛ ye dɛ, a ka jɔ a ka diinɛ ye. Olu b'u ka nkalon defa cogo min, aw fana k'a ka tiɲɛ defa. A k'a yir'u la anw ta ka d'an ye ka tɛmɛ aw ta kan, anw ta ka bɔ an bolo ka tɛmɛ aw ta kan, anw ta kanu bɛ an na ka tɛmɛ aw ta kan, an ma ko ta ka foyi la. Fo kafiri k'a dɔn silamɛ tɛ i fɛ, fo kafiriw k'a dɔn a t'u ka diinɛ fɛ dɛ, fo kafiriw k'a dɔn k'a t'u ka fɛtiw fɛ dɛ. Mais hari k'a dɔn k'a fɔ dɔw ye dɛ, silamɛw b'u danbe ka taa silamɛw ma dɛ, k'a fɔ nasaraw ma kafiri ye, k'a fɔ yahuda k'a b'u tɔɔrɔ. Mun bɔnɛ y'aw sɔrɔ dɛ, mun bɔnɛ ni balawu ye sisan silamɛw sɔrɔ. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.